أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Joasi Sedou biye juma ye biye lahoroma donye ala nyini ala batu ala nyesranya Joasi Sedou ka doka minye awonyuma kele Allahu ta'ala koso biya do doye Joasi Sedou ka do juma doye don barkama don dawlama do minna sangoro talembe kosobe fanwo fani joni ba nyina aka ala bolo Joasi Sedou ka do oko kateli o jabi kateli on ba nyina Allahu ta'ala fa semasa masa minna ye nyada masa minga makari kabo masa minga hina kabo mi masa mi na le nyeda mi kofle sabula fenwo fembala na ko ko buna adamade kanu ke ko bale ala to Joasi Sedou ka do ala mi kofla na note abi nyati seconde kile kada ke walo ani pumawu ani kojugu minu baraka ke amani na Allah fe masa mi na bi hine angani jamana ye aka suma angani jamana ye akado ani kabako che akado ani janva che akado ani balawu che Joasi Sedou amba nyini subhanahu wa ta'ala fe alami na le de kira Muhammadu da ya rasulullah kafsa nye dan fe bay amba nyina la fo kanu al ya rabbi Allah ka ngo jamana kesi ka nga jamana taka anga ni jamana mi na to Mali Joasi Sedou ka do degu ni nyani ani kamana gwa mi bana Allah ta'ala ka taka bwanga anga jamana de fon fo bedu kulu sanve imana ke nye yoro wo yoro hami min bila gela min bila amba nyini Allah ta'ala ka taka buika Allah ko ke Muhammadu ya Rasulullah kama magani Madina barka kama Kureshu barka kama Al-Qur'an lazim barka kama minya anga jamana dine nyama ba minumbe nube Allah don nube sira Allah ukashu nu kasali anuka Allah deli Joasi Sedou ka do ka aka ko kama amanya Allah fe semasa Allah inde kelenye semasa Allah ede nyeda ede nyeba Allah ede sangulo da ede dukolo da ede jineda ede melekeda ede wunarneda ede bunamadeda Allah on nyanda makashila on balidon on nyanda makashila ikolo gele sa ikolo gele ya Mali jato do Allah makera Mali jato do ha an ko semenete Putin na Putin be ka tege do Ukrainien nabi ko wari fulama de be Ukraine Putin na do ni wari yo Allah il faut te calmer Allah anga jamana famau anga jamana masakeu Allah ikeleme ka anga jilatige ananga tabulu di minuma yele menu ye kana fli yele mene u se kana tu dibila yele mene u haklija hakli nyuma ani deme nyuma mi mbise kwata ku segere u ko taka jamana do segere Allah oduma Allah anga premier ministre Dr Sugal ko kala maiga on nyanda makashila Allah kena bana mi ba far ko la takabo Allah Gienye malo auma ala maoma ba fe ka nyedo ke malila ala otigi la jaba iko otigi la nyinango Allah on nyanda makashila ala amali don yi wele la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam جبار الفاتحة اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا اله الا الله محمد رسول الله محمد عبد الله من نزل احمد لا اله الا الله فاتحة كل شيء اعوذ بالله فاتحة الحمد لله رب العالمين ni nyona nye dangoroba mene adale be duabu atwa de El Hadji Mohamed Ba Jara dangoroba yi ani doni sigile be duabu kono ko ani kalande woni sokoma mbala choko bedi Joasi Sedou yana anga do mbala kono ikado ambita bafulabe meri anabe negajuru la wulika joni jetemene gelea be bafulabe babulu mi na abisera bele jele de boka na bafulabe babulu invara tew wa minye aywa batigeli akembe gelea bade meri kungabo Monsieur le maire oui allô Monsieur le maire salam alaikum sizo aka kene ambe ala talu demba don korpa stawla ça va on est chekna sizo Chekna sizo nam e dugu jumay meri mumbu ka dugu la ne
Baflabe Mercat dans un forum pour premier adjoint. Avec pour la question aussi exposé dans nos programmes là. Moi pas quoi. Bon ça te Baflabe trente marché là. On dit que voyez des mabatiques. On crée un programme qui fait un euro de la panne. C'est la molatique. On peut la bien. Darou augmentera. Au prix magique. Bon, avec un malobora sur Baflabe bien on a. Parce que mobile ou Kabuli, il n'en a vu qu'à télé ça va que voilà la gambar marchandise étiquette. On est mobile mais on a tout pas fait. On peut là qu'on va cabi. Monsieur le maire, Baflabe bagi debe abi sanjoli bo e ka do abe ningele ngono. Ba be sanduru fo santamo sta ningela bi. Parce que bagu blala depuis 2000 kabla kana Baflabe. Awo. What ma bagi pour 2021. Awo. Moteur Izira. Bon bagi chega hali kalo ka bola na mabla panna. Ouais, mais solution faut était la bagi ko ponti se ka glan, sera se ka bo fo solution faut était bagi quoi. Bon, ça, c'est la bonté, le bâti est un ponte que d'amina, peut-être que nous avons un coup à terre. C'est un pont qu'on nous fait là. Parce que, tout le crap en coup là, pas être double, pour madela. Bon, en plus, Bagui ou Arco, Bagui est resté qui m'est versé au compte de l'État, au trésor public. Bon, à de l'année, what qui sera rien. Peut-être, État n'a, tiens, État de me là. Ah non, Bagui de l'an. Avant, on peut voir qu'il n'a comme pour le courroux. Parce que vous le devez Bagui de l'an, ou bas de l'an, tu vas faire donc. Bon, des gars, bon, moteur ou chien, pour la moteur sur le caca, là, il y a de Baflabe qu'on sait qu'à ça, parce que l'État a pas coulé d'eau. C'est pas pour les collectivités. Le compte de l'État. Donc, l'État devait monter un caca à chaque fois. Mais il y a un problème. Mais s'il y a des petites réparations, au lieu de réparer sur place par des opérateurs qui sont sur place, quoi. Donc, on est prévenu à embouler encore. Monsieur le maire, du coup, Djumain Ben Ingele à partir de Baflabe, du combien de Djumain? Bon, pratiquement Mali bête parce que nous qui mettons Baflabe pour faire connaître la Tébi. Parce que Bagite, Baka. Bon, combien de temps ça va de Baflabe? À Bebe Ingele là. À Bebe Ingele là. Matido. Matido, il préfère qu'on ait fait une bako, sinon, il m'a préféré la connaître diala. Aywa, où est le cas du même, monsieur le maire? Où est le cas du même Bibolo Wassa, Ningwe Minora Chugomi? Ah ouais, à la de la Kanimbanka, mais à ma guinée est à fait. Comme un bako monopole ou le boulot. Quand c'est la bague pour de l'an. Au blanc, parce que nous avons encore des débats de plus de 30 ans. Donc, il verra qu'à banque. Donc, un moteur qui ne peut pas prendre l'angle, dit Baflabe. À défaut, qu'à sera de l'angle, qu'à prendre l'angle. Qu'à prendre là. On est finalité, quoi. On dit que nous avons la ponga de l'angle. La population va se déplacer librement. D'accord. Merci, monsieur le maire. On va faire plus de 50 ans, ça dit qu'on mette fort, D'accord. Ok. C'est compris, monsieur le maire. Merci bien. Merci bien, on dit qu'à faut un chien, ah bah, c'est ça. Merci. Merci bien. Ah bah. Ah, Baflabe Taglera. Ah, je suis Ricardo Baflabe Tigele do Diana. Mati do, Mati bo. Bagi keleni mimbe, no bi moteme. O bagi o jora pak. Aglera. Mina mina kase ka ke dogo ngelenge o bi ba ko fa se ka do maloti do nono ti do suguro ti do teke kuluni na doni i se ka kunyo ngelenge ado ah kuluni ndigali de balawi c'est pas possible ko préfère pour ka réunion ka abake bako aw be bako fa ale be banye doina awo aba bolo ser nyoanye aba bolo ser nyoanye aw teng mai ni réseau be ana kuma téléphone na ibolo do Joanse Ricardo membolo bugo kado ado Joanse Ricardo mba demne ni sebenyi seben min jira amma min bora aywa madame Boire Félix Sokola aye lettre ke kanyeshi radio jagafoma Joanse Ricardo madame Boire Félix Soko a jodo sabla kunye lettre ke lettre mi na onya kala ya journal kono Joanse Ricardo nga puma useve on yere ka hakilina pour ko tele do fara la puma nga amajaye a jodo no majaye
aye lettre min kɛ an bi yafa ɲini fili fɛ I k'a dɔn an den in dabɔkun tɛ juguya ye walima ka kungo sa ma I k'a dɔn a bi yafa a ko a bi lettre kɛ ka ɲɛsin radio jɛkafɔ ma revue de presse n'o ye kunnafoni gafe min n'a kalanna jɔngala an ka kuma dɔw kɔni fɔra an ye lettre in kɛra nka kuma minnu fɔra ka da lettre kan juguya b'a la kuma minnu fɔra ka lettre kan I k'a dɔn a b'ale se kungo ma I k'a dɔn a kuma ninnu dɔw jɛngɛna a dɔw purukutara a ma bɛn a ma o kuma a bɛ lettre kɛ ka ɲɛsin min ye radio ɲɛmaaso ye u ka an ladɔnniya an minnu y'a kalan Ala bɛ se a ka ko la a donnama in kama e ni ne yɛrɛ de kun bɛ yan Jean Sedou I k'a dɔn a lettre min kɛ lettre jugu tɛ a ma ɲini u ka hinɛ na a ma ɲini u ka yafa ma sabula ale ma ko kɛ a ye lettre in kɛ ka ɲɛsin jamana masakɛ de ma jamana baara ani jamana sarabolo kan ka taa sira min fɛ ale y'o de ɲini sabula a minɛnen bɛ a bi sanbɔ a bi kaso la I k'a dɔn dama dɔ a ka kuma na kiiri ma kɛ jalaki ma bi a ka ayiwa a ma fɔ yɛrɛ fana k'i nɔ tɛ ku la Jean Sedou I k'a dɔn maa min b'o kutumu kɔnɔ I ta ye kamana gan ye sabula hali kuma in senfɛ an ye Sumɛlɛ Bube Mayiga u ka saya fɔ Jean Sedou a ko kuma dɔw bɔra nda yalama an bɛ Ala deli o ɲɔgɔnna de k'ale sɔrɔ wa o tɛ abada o tɛ sabula n'an kɔrɔmuso tɛ a na k'an ba ye Jean Sedou min ye Madame Philippe Bouare ye a ko ayiwa o kumaw kɔni o y'a sɔn sigi tɛngɛnɛ bilen kan o kuma ale b'a ɲini an fɛ I k'a dɔn lettre an ka don kalanni ma a la kuma ɲaga tɔ ani kuma wɛrɛw tali k'o d'a kan a tɛ o fɛ fiyewu I k'a dɔn sabula o ye ka ko de ta k'ale sɛgɛrɛ ale ye min ɲini dɔrɔn jamana masakɛ n'o ye a transition président Assimi Goïta I k'a dɔn a bi baara min kan ka kɛ jamana yiriwali ani jamana ɲɛtaa don maliden kelen o kelen ka degun I k'a dɔn o b'a kan min ye jamana sarabolo ɲɛmaasoba ale yɛrɛ de b'o kunna o tuma a y'a wele de ani baara ni kɛli min ka kan a k'olu kɛ o de ye mun ye ka wulikajɔ boloda I k'a dɔn kiiri min bi kɛ jalaki minnu binnen don a kan Jean Sedou I k'a dɔn ayiwa min ye kiiri ye a ka dɛɛlɛ ɲininkaliw ka kɛ min ni min kɛra o ɲɛ ka dɔn jalaki minnu bilen don ale ka olu ka ɲɛdɔn sabula ale bɛ yɔrɔ min bi Jean Sedou I k'a dɔn ale kɛra maakɔrɔba ye den bɛ yen mɔden bɛ yen Jean Sedou n'a fɔra hali bi a bɛ nin ko in kɔnɔ kɛwale don min kɔni ayiwa n'ale ma se k'a faamu wa jamana den maa sɛbɛn caman bɛ yen minnu m'a faamu o kuma a bɛ welewele da kɛ ni ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ma I k'a dɔn baara minnu kan ka kɛ jamana ɲɛmaa fɛ sabula jamana den bɛɛ lajɛlen ye kelen ye ni maa minɛna k'i ye ko kɛ Jean Sedou k'o de ma tubabukan na présomption d'innocence o kɔrɔ ye mun ye I minɛna sɔmin kelen dɔ k'i ye nin kɛ kiiri ma kɛ o b'a jira hali bi n'a ka bi I nɔ t'a la I ye kuma in faamu wa ne m'a faamu e ka taa n'a ye dɔrɔn n ko présomption d'innocence I kalan ne donnen o e t'o kɔrɔ dɔn wa n ko I ka taa n'a ye Jean Sedou I b'a kɔrɔ dɔn wa a kɔrɔ ye mun ye tant que kiiri ma tigɛ a tɛ se k'a fɔ k'i jo t'a la a tɛ se k'a fɔ I jo b'a la voilà bon ale b'o kutumu de kɔnɔ o kuma an ka lakali da o ma I k'a dɔn a bɔ kuma wɛrɛ minnu bɛ yen sabula ale ye sɔmatigi de kabilatigi don I k'a dɔn kuma banamininen ani kuma cɛjugu dɔ k'o fɔ a ka lettre kɔrɔ I k'a dɔn a b'a tɔɔrɔ o kuma anw bi yafa ɲini fili fɛ Madame Bouare a ka yafa min ye Ala ye an b'o Ala kelen deli Ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma an bɛ Ala deli min ye jamana masakɛ Assimi Goïta a ka kuma in mɛn Madame Bouare fili I k'a dɔn a ka wele ni kiiri kan ka kɛ cogo min na joona a bɛ lafiya sɔrɔ cogo min o ka kɛ ten anw den ye kolokala kan ye I k'a dɔn an m'a dabɔ juguya kama an m'a dabɔ ale yɛrɛ ka tɔɔrɔ sɔrɔ walahi an y'a ɲini Ala fɛ ayiwa a bɛ bɔ tɔɔrɔ in kɔnɔ cogo cogo a k'o kɛ n'a sɔrɔla a bɛ faamu lettre min dira fili fɛ a filɛ nin ye a banna a faamuna wa n'an bolo don wa ayi bɛn jaabi fɔlɔ de a faamuna wa lamɛnbaaw fɛ de lamɛnbaaw e yɛrɛ a faamu wa ne ye lettre in kɛla e de ye n se nin bɛɛ ma I da ka di kojugu moi j'ai compris non n y'a faamu wa pas de commentaire c'est toi qui m'as créé tous ces problèmes a ye min sɛbɛn ka na I y'o kalan fidèlement wa ah bon fidèlement pas de virgule que tu as changé non je pense oui bien o kuma fili maintenant on est d'accord Madame Bouare yafa ma yafa ni dɔgɔni e de bi to ka ne tante e de bi to k'a ka wusulanko n'a ka kali non ça c'est des petites blagues e ma kaso kɛ k'a ye kaso ka go ɲɔgɔn min dɔ bi k'i la hali ni maa ko k'i cɛ ka ɲi pas de commentaire I bolo don il faut modérer I bolo don pas de commentaire ok naga n bolo don naam dɔw kana ne bi n tɛgɛ don o bi kɛ
mi boni sɛbɛn an ko min ma la priorité fasiriba n'o ye seri jara ye nin y'a ka sɛbɛn seri ko n don na ma ta maa min ma don ka fisa ni ye a ko an ka taa Côte d'Ivoire fɛn min ye Ivoiriyɛnw ka sɔrɔdasi 49 halisa kuma in ma bila to sira tɔ bɛ guwan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Côte d'Ivoire masakɛ ye Alassane Dramane Ouattara a kamana guwannen bɛ bi fɔ ka taa fɔ ko a to ten sabula n'i bɛ dafasa gɛlɛn bi i b'a bi ka bugurinjɛ teri k'a tɔ na Alassane Dramane Ouattara a kɔ bɛ dɛnɛ na ŋwɛ sabula n'i y'a mɛn tubabukan na do o mur a gɛlɛyara cɛkɔrɔba sɛbɛnnikɛla ko Alassane Dramane Ouattara cɛkɔrɔba jugu a ye Mali bagabaga a y'anw menacer yafa deli ale fana na droit de réponse caman wa n'a ye plainte déposé jɛnsɛn naani sariyasunba in CPI la o man ɲi dɛ e dun y'a ko yafa deli maa yɛrɛ siranna sa o naam nin busara ko ye maa n'i yɛrɛ dɔn sa o fili wa fili nin kuma bana min ne ninnu a tɛ bɔ maa da bilen fiyewu fili ka yafa ma ko ye naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Alassane Dramane Ouattara siga foyi t'a la a ye Mali bagabaga ko ale ka sɔrɔdasi cɛ 49 k'u ka bila sans délai sisan san'a k'a ɲɛtugu ka yɛlɛ k'u ka bila wa u bilali k'a fɔ condition bi d'a kan a ko fɛn min kɔni ye jisuma ye fɛn min b'u tɔɔrɔ o da ka kɛ jisuma dilen ma ko foyi kana da u kan o de ye sans condition ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Assimi Goïta ye kuma min n'a fɔra Assimi Goïta y'a mɛn nka a ma jaabili kɛ sabula an bɛ don min na ko bi Alassane ka nin kuma fɔ kana se bi ma e ye Assimi Goïta i y'a da mankan ye kuma in na wa a ye kuma kelen fɔ wa il n'a pas placé mot non sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Assimi kɔni a ma kuma fɛn min ye Alassane Dramane Ouattara ye a nana kuma in don yɔrɔ caya k'a bɔ yɔrɔ caya a bi conférence de presse kɛ a bi conseil de défense kɛ hali a ye taali min kɛ Gabɔnkaw fɛ yen a y'i damasuyɛ ka kuma in fɔ fɛn min ye Assimi Goïta ye a ma kala don a ɲɛ na k'a sababu ka bɛn n'a ye sabula fɛn min b'i tigɛ kɔnɔ n'i se bɛ b'a la o kuma mugu kun sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi fɛn min ye Alassane Dramane Ouattara ye a nana ka na denmisɛnninw ko min ma ko bloku a ye blok ci fɛn min kɔni ye mankan ye k'a ci ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ anw ka colonel Assimi Goïta bataillon force spéciale a ma bɔ a nɔ la sabula ale dɛlen b'o la u b'a fɔ nin ma ko diversion Assimi ye min Ado ye min kɛ a bɛ fɔ o de ma ko diversion sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye an bɛ don min na ko bi sariyatigiw kɔni b'u ka baara la diɲɛ don o don Ala bi tiɲɛ dɔ bange Mali ye min bi Mali wasa hali waati laban in na diinɛ ɲɛmaa minnu ye sigi kɛ ka kuma Assimi Goïta ko ɲaw ka kuma mɛn ne ma ba nka ko bɛ sariyatigiw de bolo fɔlɔ a y'a to olu ka tila dossier la sɛbɛnnikɛla ko sariyatigiw tilali dossier la o bɛna ko bɛɛ lajɛlen tiɲɛ de da kɛnɛ kan sabula cɛ o cɛ minɛlen bɛ a bɛɛ lajɛlen ye jɔnko Ala fɔ a filmelen bɛ sariyatigiw bolo u bɛna cɛru bɛɛ b'a ye u fɔnɔnɔw kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ la priorité kɔnɔ a ka bi bɔli la Georges Sedou ngana tɛ kɛ ko i tɛ boli nka ngana maa boli ni m'i kɔfilɛ i laban na kɛ cɛkɔrɔba jitɔ ye Georges Sedou n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a bolo ko siɲɛ 603 dɔgɔtɔrɔ Umaru Maru ko a dugukolo de y'a kunu a tara a panna kabako i k'a dɔn maa si tɛ Umaru Maru ko taa yɔrɔ dɔn Umaru Maru ko i k'a dɔn a bɔ maa caman ka fɔla politique dɔnbaw la i k'a dɔn ni a laban nin kun b'a sɔrɔ Georges Sedou dɔgɔtɔrɔ Umaru Maru ko a bɛrɛta i k'a dɔn kunun ko cɛ ŋana kun don sabula i k'a dɔn lɔkɔliden gɛlɛ ale de y'a wuli jamana in kɔnɔ a makama a n'a jagɛlɛya a fɔ dɔgɔtɔrɔ Umaru Maru ko a donnama in kama i k'a dɔn wulikajɔw nana boloda jɛkulu min n'o ye politique tɔn ye o ko min masini di faso yiriwa tɔn i k'a dɔn Bamu de ka a nani i dulo o kɛrɛ la u ye wulikajɔ ani sebaya caman sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko dɔgɔtɔrɔ Umaru Maru ko o donnama in kama kɛlɛ min n'a baara k'a kɛ Baba Musa Tarawele de tun bɛ fanga na Maliden cɛman ni musoman a wa maabakɔrɔ fara denmisɛn kan bɛɛ lajɛlen dɔgɔtɔrɔ Umaru ko a kanu a don lɔkɔlidenw bɛ gɛlɛya la lɔkɔliso tɛ yen burusu tɛ sɔrɔ Georges Sedou k'a dɔn a wa kalansow ka dɔgɔ lɔkɔlidenw ɲaninen mɛtiriw ɲaninen a donnama in kama u ye kɛlɛ min kɛ bɛɛ lajɛlen ko tabarikala min nana don a kɔnɔ o de taara laban ka kɛ démocratie kɛlɛ ye min ye fanga ye a ka jɛnsɛn a ka di bɛɛ
bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ ko bilhak nin kamalen a don sifin don bɛɛ lajɛlen ko nin kamalen ni i k'a dɔn a ka kɛlɛ ye a bɔ dangunba ye ani dɛmɛ ka kan ani kanu ka kan a don a ti foyi fɔ maliden ye min t'a fɔ k'i ta ye tiɲɛ ye wulikajɔw nana boloda fo démocratie i k'a dɔn a minɛn nana cogo Musa Tarawele ka fanga binna fanga in binnen camancɛ fanga min nana ta ka cogo a donnama in ka président Amadu Tumani Ture ala k'a hinɛ o den nana camancɛ fanga sigi dɔgɔtɔrɔ Mamadu ko ɲinama k'a kɔ a welela ka don camancɛ fanga na a donnama in kama i k'a dɔn a y'a camancɛ kolo baara bɛɛ lajɛlen kɛ nka ni maa kɛra k'i ti fa journaliste di k'a dɔn a i laban i bɛ gɛlɛya sɔrɔ min ye démocratie ko a camancɛ fanga bannen n'a fɔra ko parti politique an ka hi kɛ fanga kan a yɛrɛ laban nana a ka parti politique sigi sen kan journaliste di san kɔni lɔkɔliden gɛlɛ banna fo n ka kɛ masakɛ ye a nan'o kɛlɛw a n'o baaraw daminɛ o de la politique tɔn min n'u k'a ma ko Sadi Yawuru bi kungo i k'a dɔn a nan'o tɔ sigi sen kan ka wulikajɔ caman kɛ siɲɛ fɔlɔ ma ɲɛ filanan ma ɲɛ a tɔ nana kɛ sa mɔɔw yɛrɛ kɔni laban nana kɛ kɔfɛmaa ye ni k'a kɛ tulonkɛfɛn ye ngo n'a ta bɛɛ a bɔra faso min na i k'a dɔn n'o y'a bɔdugu ye olu kɔni ka danaya dara ka san caman k'a ta k'a kɛ député ye journaliste di k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiri a fana taara kɛ ko ye ko min n'a gɛlɛyara journaliste di k'a dɔn ayiwa min ka ko la i k'a dɔn coup d'état min kɛra Amadu Tumani Ture a don a y'a yɛrɛ disi gosi k'i yɛrɛ k'o caman jɛ fanga ye kabini o kɛra mɔgɔw kamana ganna k'a fɔ dɔgɔtɔrɔ Mamadu ko yalima a bɛ mun de nɔfɛ a bɛ mun de fɛ sabula mɔgɔw kamana ganna a k'o bayɛlɛmani ani démocratie o juguya kɛlɛli la sɛbɛnnikɛla ko nin ko ninnu kɔni kɛ ka n'a bila bi la maanifin kɔni kamana ganna Mamadu ka ko la a fɛba ani kanuba dɔgɔyara kosɛbɛ o de la a yɛrɛ ye maa ye min sigi man di sa fanga ma deli ka na jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ ko Mamadu ko k'a n'o bɛnna n'a mi kwa disi dɔw la a b'o tigi lajaba a b'o tigi tɔɔrɔ i k'a dɔn a bɛ wulikajɔ boloda fa bɛɛ lajɛlen la a laban kɔni nana kɛ taamasiyɛn baden ye jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen n'a kumana ka ban dɔw b'a fɔ Umaru Mariko y'a daminɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn a y'a daminɛ n da ka jugu i bɛ n da ka ɲɛ i ka da de la journaliste di k'a dɔn a sɔrɔdasi denmisɛn minnu ye fanga ta kɔsa in na olu bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na i k'a dɔn sɔrɔdasiw ka kɛlɛ min n'a kɛra ayiwa mura sɔrɔdasiw ka kɛlɛ min n'a kɛra mura dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko nanama sumalen sigilen Bamakɔ n'i taara kuma jugu ta k'o sarada jamana den bɛɛ lajɛlen bɛ hamina bɛɛ lajɛlen bɛ gɛlɛya la ni ko sɔrɔdasi ninnu wa u ma jugu fa koyi u taara baga civil gazon ma journaliste di k'a dɔn nin de kɛra balawu ye sɛbɛnnikɛla ko nin kuma in kɔni bɔ a da a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ jɔnko a ye kuma tere jugu fɔ a ye kuma jɛngɛnen fɔ sabula a nana sɔmi k'a dɔn k'a fɔ baara k'a bɛlɛ journaliste di k'a dɔn kabini a sɔmina bɛlɛnin kɔni na dankɔrɔba a ye kusukusu bolo da a don ni bi cɛ maa si tɛ Mali kɔnɔ min bɛ se k'a fɔ Umaru Mariko bɛ nin yɔrɔ in na don dɔ la u n'a fɔ k'a bɛ Korowari don dɔ la u n'a fɔ k'a bɛ Kalakɛ don dɔ la u n'a fɔ ko ɲininka ko a bɛ ambassade dɔ la journaliste di k'a dɔn maa si den kelen t'a dɔn Umaru Mariko bɛ yɔrɔ min na sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni kɛra gɛlɛyaba ye nin kana ban nin cɛ kunba ban journaliste di k'a dɔn nin kɛlɛkɛla ban sɛbɛnnikɛla ko ka sin ka to duuru n'are jukɔrɔji la ten sɛbɛnnikɛla ko a ye mɔgɔw kamana gan an bɛ don min na ko bi dɔgɔtɔrɔ Mamadu ko sɛbɛnnikɛla ko a politiki baara ani politiki i k'a dɔn a k'o kɛcogo hadamaden n'i ma se i ka ko kɛcogo la journaliste du walima waati de bɛ na i ka sin k'i sama ka bɔ a la o de ɲɔgɔn tɛ o bɛ kɛ sababu ye k'i ka ŋaniya k'a jidi nka n'i ko i tɛ tɛmɛ fɛn na n'i k'i tɛ tɛmɛ dankun na n'i ko i tɛ kuma foyi tɛ i bɛ tɛmɛ min na journaliste du k'a dɔn a laban bɛ kungo si ma nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la révélation kɔnɔ ko dogolew k'u da kɛnɛ kan Prosper Ki ale ka fasiri don Jibi Laada Jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛ ka pub Josi Sedu mbala cogo bɛ di Dabatugara dugu bɛ sira dɔnba i kunkolo ni binfeere tɛ ba n tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma l'observatoire kɔlɔsilikɛla Cyril Aduhu nin ye a ka sɛbɛn ye a ko an kana kalanko bunako kan minisiri min n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko ma a tɔ de ye Madamu Sidibe Dedewu Usumani muso cɛsirilen muso ŋana a ko fɛn min ye école ta ye i kulo ma jɔ a dɔgɔ dalen bɛ octobre kalo tile 3 nata don Mali fanda 4 bɛɛ lajɛlen fɛ kununko
kunungo ministre yɛrɛ ale yɛrɛ de ye kunnafonidilaw wele ka ɲɛfɔli kɛ duguma kalan camanjɛla kalan a bɛɛ lajɛlen bi wuli ntɛnɛndon n'o ye octobre kalo tile 3 ye san 2000 ani san 2022 a ko kɔfɛ fɛn min ye école kalan ɲɛmɔgɔw ye kalanso ɲɛmɔgɔw ka fara fɛn min ye école ɲɛmɔgɔw kan olu ka école wuli septembre kalo tile 16 don sabula olu de kan ka taa yɔrɔw fura k'u jɛ ji bi jɔ yɔrɔ min ka bɔdadi jiw ma ka binw jɛ ka tableau fin ka kɛnɛ fura k'a jɛ min bɛ se k'a to octobre kalo tile 3 ni écoleden nana dɔrɔn a bɛ se k'i kɛ kalanjɛ kan ten o ka ɲi sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Dedewu Usumani a ka nin kuma minnu fɔra kuma fɔlɔ dɔw kun fɔra minnu dɛmɛna ORTM na a yɛrɛ ka secrétaire général n'o ye Kinani Agadega ye a b'o kuma ninnu olu kɔkari kosɛbɛ sabula a kun fɔra k'a fɔ bɛɛ ka kalanda ko septembre kalo tile 16 don sɛbɛnnikɛla ko kuma in fɔlen denmansa caman bɛ yen minnu ye kulekan bɔ sabula dɔw yɛrɛ ka école ma bila fɔlɔ dɔw ka jaabi ma bɔ n'a fɔra k'a fɔ école ta kura ko dɔgɔdalen bɛ sɛbɛnnikɛla ko école privée ka kalo sa o juru bɛ parents d'élèves caman na bɛɛ ma di n'a fɔra ko école ta kura bi kɛ maaw jaabi tigɛ sɛbɛnnikɛla ko nka ka ɲɛfɔli kɛ a bɛ se ka faamu cogo min madame Sidibe Dedewu Usumani a y'o de kɛ a tilara k'a fɔ maa minnu bɛ n'olu ye baki kɛ ɲina bɛɛ y'a ye baki kɛra cogoya min na 20% min sɔrɔla o kɛra bɛɛ lajɛlen ka jija ye écoledenw somɔgɔw écoledenw yɛrɛ école maîtres ka fara jamana maa bɛɛ ka bɛɛ de fanga fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to kalan yɛrɛ jɛlen min ye n'o ye qualité ye o bɛ se ka na cogo min a ko a jigin ba kan ɲina kalanda min n'a kunbɔlen bɛ an bɛ ko kura kɛ min ka jugu n'o ye sabula a b'a fɛ écoleden bɛɛ ka niveau sɔrɔ a ko Salo baki la écoleden dɔw nana kabi sujet fɔlɔ dira u ɲɛ bɛ surveillance jalen na k'u sina k'u ka sagi ta ka taa so ten k'olu démissionné na wa ko ɲina fɛn min ye écoleden sɛbɛw ye minnu pɛrɛnnen don baki kama k'olu de bɛna baki ni defu kɛ ani examen tɔw kɛ ni k'a se sɔrɔ nka a ti ɲa fɔ bɛɛ lajɛlen ka jija de kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min Salo ka bɔ observatoire kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Sidibe bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le providentiel o don sɛbɛnni kɛba a to a de ko Cléopâtre Ténu ko a ko wulikajɔ ni jateminɛ i k'a dɔn nin ye gɛlɛya ye nka gɛlɛya min n'a bɛ faamu kosɛbɛ direction générale des douanes Yohani Sodi k'a dɔn dossier min n'a talen bɛ ka ɲɛsin douanier dɔ ma u k'a ma ko lieutenant Solomani Kɔnɛ Yohani Sodi k'a dɔn lieutenant Solomani Kɔnɛ ka saya a kɔni gɛn bɛ gɛlɛya ye nka gɛlɛya yɛrɛ min n'a kun tɛ n'a faamuyara sabula maanifin hakili tɛ kelen ye a ko nin dossier in n'i y'a ta k'a lajɛ a wulikajɔ n'a ta ka segin kuma bonyana kosɛbɛ nka direction générale des douanes olu kɔni bara k'u hakili jagabɔ dossier in ka kosɛbɛ mun yɛrɛ de kɛra a ko min ye lieutenant Solomani Kɔnɛ ye Yohani Sodi k'a dɔn ayiwa a fatura sira min kan sabula dɔw de y'a bɔnɛ a nin na bɔnɛ nin na in kɔni a kɛra ani civil dɔ kun bɛ ɲɔgɔn fɛ Sikaso poste la Jean Sidibe Sikaso poste min n'o bi fɔ yalima u kun bɛ poste min na u kun bɛ yɔrɔ min na yalima u bilalen kun don jamana ka baara la wa yalima o bilalen kun tɛ jamana ka baara la wa o ɲininkali tɔ bɛ bɛn hakiliw kɔni i k'a dɔn u ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ko ka hali bi n'a ka bi doyen kɛ kelen ani i k'a dɔn civil kelen olu bi ɲɔgɔn fɛ i k'a dɔn a wasira kunjɛ la Yohani Sodi k'a dɔn taaku kun ye mun ye jamana de y'u ci wa yalima jamana m'u ci wa sɛbɛnnikɛla ko ɲininkali kɔni gɔnnen bɛ kosɛbɛ nka a mana tigɛ da o da la i k'a dɔn a wa direction générale des douanes olu kɔni kelen bɛ ka basigi ta ni k'a ko lajɛ sabula olu y'a dɔn k'a fɔ bilhak baara min ani kɛwale min filɛ ka kɔnɛkɛ sɔrɔ an fɔ ye doyen nin bɛ se k'an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o tuma ko dun bɛ dilan cogo jumɛn in na sɛbɛnnikɛla ko n'a ma ɲɛɲini fana i k'a dɔn a faamuya man di ɔ civil kelen min kun b'a nɔfɛ Yohani Sodi k'a dɔn o fana ni kɛnɛ karabara a bɛ ni ka fara a kan o fana ka ko dun bɛ kɛ cogo jumɛn in na o tɛ doyen ye o ma hali n'a sɔrɔla Solomani Kɔnɛ kun bɛ baara de la ni jamana de y'a bila ka taa baara la civil min kun b'a nɔfɛ o tɛ doyen ye jamana kun b'o ci yalima Solomani kelen ka baara a n'a ka hakɛ bɛ se ka ɲini k'o civil kelen to yen wa ɲininkali tɔ bɛ bɛn sɛbɛnnikɛla ko n'i ma ɲɛ ko ɲɛni kɔ i b'a ɲɛɲini kosɛbɛ min bɛ se k'a to ayiwa fiɲɛtigiya kɔfɛ a ko n'o tɛ nin tɛ ko in siɲɛ fɔlɔ koyi terrorisiw hali kɔsɛ in na i k'a dɔn u ye douanier cɛ caman bɔ n'a nin na i k'a dɔn bɔda la sɛbɛnnikɛla k'o dossier kelen taara o yɔrɔ bɛɛ
min ye civil minnu fana kun b'o kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko o bi faamu sabula o bɔra sira minnu fɛ o sira jɛlen don nka Solomani Kɔnɛ ta in ningali caman de bara ka kɛ sabula maaw sɔrɔla k'a fɔ min ye Solomani Kɔnɛ ye ala ka hinɛ na ani civilikɛ min kun bi ɲɔgɔn fɛ u kun bi baara min na i k'a dɔn jamana ka baara jɔnjɔlen tɛ i k'a dɔn awa min ye awa ordre de mission ye o sɛbɛnfura jɔnjɔn ma sɔrɔ dɔw yɛrɛ sɔrɔla k'a fɔ ko k'a kun bi baara yɛrɛ dilan a kun bi jamana ka baara la nka a mana tigɛ da o da la sɔsɔli mana don ko o ko la John Sodi i b'a sɔrɔ sɛgɛsɛgɛna bɛ ko dɔw la min kɔni ye wulikajɔ ni jateminɛ ye min ye sɛgɛsɛgɛliw ye olu kɔni bara ka kɛ sabula douane directeur min ye Konate ye ale kɔni ko a mana tigɛ da o da la douaniɛkɛ ye douaniɛkɛ de ye a mana kungo sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ k'a to cogo cogo olu kan ka dɛmɛ olu kan ka wulikajɔ kɛ nka min ye foroba baara ye sarakisɛw de fana b'a la minnu kan ka labatu n'i y'o to yen n'a ala k'an kisi n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛra John Sodi k'a dɔn a bɛ taa kɛ maa bɔ ɲɔgɔnna ye o de la jateminɛw bara ka kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ le providentiel kɔnɔ a ka bi bɔli la tabatɔngana an sɛbɛn bɛ n ka foroko ma ni yiriw m'a dɔn waa b'a dɔn o ka kan colonel Ablaye Haidara ale min bɛ kan ka bolofara min bɛ yen n'o ye service d'investigation judiciaire ye a ye deliko lama Amadu te Dantɔgɔ fɛn min ye la révélation ko dogoliw k'u da kɛnɛ kan ale de ye kunnafoni sɛbɛn a ko fɛn min ye binganikɛ jɛkulu dɔ minnu ka baara ye nangarabaya ani fɛn min ye buna hadamadenw ka hɛrɛ darakili ye Haidara n'a ka cɛdenw u taalen filɛ u bolo da jɛkulu dɔ kan ŋami ni k'u tɛgɛ k'u kuyi sɛbɛnnikɛla ko in bɛɛ lajɛlen daminɛna cogo jumɛn na arabadon tukalo tile 3 san 2022 fɛn min ye restaurantigi dɔ ye min n'a dɔnnen bɛ kosɛbɛ finitigi dɔ sina k'ale wele k'a fɔ maa dɔ bɛ yen n'a bi ɲɔgɔn dɔn ale kɔni ye homme d'affaires de ye n b'a ci ma sabula fɛn min ye marketing a b'o de kɛ sɛbɛnnikɛla ko hôtelba dɔ bɛ yen k'a bi o marketing maa don a kɔni dalen ni muso in ye ɲɔgɔn ye o yɔrɔ di bɛ muso in kɔni sɔrɔsikɛ min y'a wele o ka danaya kama muso nana commande k'a fɛ o tuma cɛ in ko commande i bɛ avance di miliyɔn 5 muso y'o dan k'o di minɛn minnu sɛbɛnna k'a fɔ k'o bɛ na n'aw b'a ka facture kan muso sigira k'o kɔnɔ fɛn min ye tile kelen kunɲɔgɔn kelen kalo kelen a yɛrɛ bɛ wele a tɛ sɔrɔ téléphone na bilen muso y'a dɔn k'a fɔ k'a janfara o yɔrɔ bɛɛ a nan'i ta da commune 1 tribunal awɔ sɛbɛnni min bɛ yen fɛn min ye wulikajɔ ye tribunal kɔni y'a laɲini soit transmis k'a di gendarmerie ma n'o ye service d'investigation judiciaire SIJ n'a ɲɛmaa ye colonel magistrat Ablaye Haidara Sherifu sɛbɛnnikɛla ko Sherifu nana ka na wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ fɛn min y'a n'a ka cɛdenw ye ka sɛgɛsɛgɛli lama sɛgɛsɛgɛli kɔni nana kɛ sababu ye fɛn min kɔni ye tile damadɔ dɔrɔn ko in kɔfɛ u taara utukalo tile 18 u taara u tɛgɛ da maa dɔw kan ŋami maa dɔ b'a la o tɔgɔ de ye ko Sofo dɔ bɛ o ye Yawuka dɔ ye Kwajo dɔ bɛ o ye Jonathan ye dɔ to a fana Stéphane ye u ye nin bɛɛ minɛ Togolaw ni si tɛ maliyɛn ye sɛbɛnnikɛla ko u minɛlen u nana ka na laraweli kɛ telefɔni 21 a bɛɛ telefɔni dagɛlɛ o b'u bolo suguya caman bangi biyew caman dɔw ye erow ye dɔw ye fobi ye dɔw ye ndashi dɔw ye o bɛɛ maralen b'u bolo ye sɛbɛnnikɛla ko u y'u tɛgɛ k'u ku ye ni kana n'u ye kana ɲininkali busamisɛn gɔn u la u nana u ye ko kɛ u y'a bɛɛ lajɛlen de fɔnɔ Haidara n'a ka cɛdenw ɲɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min ko bi fɛn min kɔni ye ni maa ninnu ye u n'u nɔkamaw tɛgɛ dalen b'u bɛɛ lajɛlen kan ni ku t'u di ma o yɔrɔnin bɛɛ ale ye mandat da u kan k'a f'u ka t'u hakili sigi kasobonba la kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ la révélation kɔnɔ ko dogoliw k'u da kɛnɛ Josi Jadu maa kelen k'a fɔ ko tubabu filanan k'a fɔ tubabu maa saba k'a fɔ tubabu Josi Jadu n'o tɛ tubabu ye i b'a sɔrɔ o ka bilen n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui Josi Jadu k'a dɔn Bavier min ye Bavier fédération malienne de football dankɔrɔba ko bɛɛ lajɛlen tɛ jɛ k'a fɔ ko karisa ka ɲi a ko wulikajɔ ni jateminɛ fédération n'i y'a ta k'a lajɛ a sigi furadama san 3 min ye Bavier ka baara ni wulikajɔ hakilinaw farala ɲɔgɔn kan cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ Josi Jadu k'a bɛɛ lajɛlen wasara sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ Sidi Bekayi Magasa ale de ye président commission centrale arbitre FEMA foot Josi Jadu a ko Bavier na furadama a ye yɛlɛma min don FEMA foot la a n'a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ a ko i k'a dɔn a se k'a fɔ ka se a dan na a ko sabula ayiwa wulikajɔ ni jateminɛw ko yɔrɔ min ma centre technique national moderne de FEMA foot Josi Jadu k'a dɔn baaraw daminɛna wa a baara ka taa joona sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn n'i kɛra ŋana ye Josi Jadu k'a dɔn mɔgɔw
tɛ farila a ko fana k'i bɔ yen min ye projet construction min ye ligue régionale sɔɔni o baaraw fana bɛ daminɛ Sikaso ani Gawo Jean Sodi k'a dɔn olu baara fana daminɛna sɛbɛnnikɛla ko san 3 dama kɔnɔ Baviye bara ka wuli ka jɔ min kɛ fédération kɔnɔ danda la maa bi jaabi u k'a ma ko kɛlɛ ale président ligue football de Sikaso ye Jean Sodi k'a dɔn fana kumana ala de Baba Susuma journaliste Baba sɔgɔbɛ Baba i k'a dɔn ale ala ka Baba ale ye farikoloɲɛkɛla lasilikɛla ye min donnen don jamana in kɔnɔ kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔfɛ radio Maliba FM o directeur général do o fana ko Baviye ka baara n'a ka kɛwale i k'a dɔn dan tɛ min ye Arafɛn Sidibe o ye président du mouvement pour la sauvegarde de la pratique du sport au Mali Jean Sodi o ko jɔ ko a la Baviye nani i k'a dɔn olu kun kamana ganna gɛlɛya ni ko damadɔ min kun bɛ ballontan na Baviye sera k'i sen da bɛɛ kan sabula championnat ni coupe du Mali Jean Sodi k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen laban nana ɲɛnabɔ k'o bila au point Nuhum Bokum président ligue régionale de football de Mopti a ko Baviye ka san 3 baara a ko jɔnka la danda la sɛbɛnnikɛla min ye Abesha Haidara ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ka san sɔrɔ farikoloɲɛnɛjɛ la Mali jɔyɔrɔ barika ka bonya farikoloɲɛnɛjɛ la min ye kafu ani FIFA ye Mali jɔyɔrɔ sabanan de b'a bolo o la ala ni Baviye ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ qui dit mieux qui dit mieux qui dit mieux personne ne dit mieux o kuma n'i ye sekene Baviye c'est le Messi c'est l'envoyé c'est le dieu du football n'i ye sekene Baviye u kana élection wɛrɛ kɛ dɛ ayi il reste là pendant 20 ans 20 ans ka dɔgɔ 100 ans hala su an b'a to a la ça tu m'insultes je t'insulte pas retire cette phrase là Madame Boire t'en b'a k'i la dɛ retire e cɛ n'i da de ka di kojugu je te demande de retirer je retire